Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛni don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et pari de kan jouer et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci Orange Money. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do
dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo iye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye juin kalo tile 17 an ka sɔgɔmada in na baabu bɛna tali kɛ min na sanuko kuma ale barika bɛna bonya yan kosɛbɛ ale gɛrɛgɛrɛ koli yɔrɔ min kan ka sigi an fɛ yan o birikiden fɔlɔ dara kunungo sanuda in birikiden fɔlɔ da in fɛn caman b'a kɔnɔna na an bɛna mun walawala nafa min bɛ se ka se jamana yɛrɛ ma ani jamanadenw ma an n'an da don o la bariki ale ni jamana ɲɛmaaw kɔni fɔlen don ɲɔgɔn kɔ o fɔɲɔgɔnkɔ hukumu kɔnɔna na min ye Bamako ye kiiritigɛbɔw ye olu y'a yira sa ko jamana ka maa bila ye kalo 6 kɔnɔna na maa min bɛ se ka baaraw latɛmɛ yaasa min ye usine ye ale ka se ka baara kɛ cogo min na sanubɔ baaraw ka se ka sigi sen kan jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale tɔgɔla pankuru kuma min bɛ sen na ale ni Surasiw ka minanko min n'o sanna ale ka waati la kiiri min daminɛna kunungo min ye ntɛnɛn kɔfɛ journal-donbaw ye n'o ye avocat de la défense ye Keba olu ko ka kiiri jɔ koyi ko kiiri bulon min yɛrɛ sigilen don k'o tɛ se ka kiiri in baara kɛ tuguni ko sabula Mali ye nominali sariya sɛbɛnkura min ta n'a fɔ o ma ko code de procédure pénale o b'a yira k'a fɔ ko kiiri bulon in yɛrɛ jɔsilen don ka bɔ yen ale tɛ kiiri tigiw kiiri hukumu kɔnɔna na tugun an ka jamana kɔnɔna na wa kiiri baara kan ka se ka di maaw ma bi n'o ye nin kiiri n'a ɲɔgɔnnaw ye an ka sigida kiirisow i n'a fɔ commune 2 tribunal ta commune 1 ta walima commune 3 tribunal u kɛlen ka chambre dɔ sigi ko chambre criminelle Keba k'olu de kan ka se ka nin kiiri tigɛ ko wa ko nin sariya so spécial min sigilen filɛ nin ye k'a tɛ se ka baara in kɛ kiiri yɛrɛ ko ale n'a jaabi nin ye kabako ye dɛ k'an kan k'i da k'i kantigɛ ko nka ko sini k'i ka na n'o y'a sɔrɔ i kan ka kantigɛ n'i man ka kiiri ko bi sɔgɔmada in na ale bɛna n'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ale kan ka se ka baara in kɛ n'a man ka se ka baara in kɛ kunungo kɔni baara in ɲɔngirila ɲɔgɔndan min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko BT ale ni de o ɲɔgɔndanw daminɛna kunungo Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na polisiso min bɛ hippodrome na ale siganama dɔw tɛgɛ sigi olu la k'olu bila sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan o tun ye bingali caman kɛ ka su ani tile tigɛ maaw caman na Solomani Sise ale tɔgɔla don min sigira ni tasibila don Lampanikɔrɔla la bozolakaw fɛ yen Keba baara ja o taara bɔ yen sifinw olu ka baara min bɛ sen na n'o ye sifinso ye ɲɔgɔlɔn dɔ dilanna olu tɔgɔla min ye ɲɔgɔlɔnbɔ yɔrɔ min n'o ye côté cour ye olu y'o kunfɔlɔ yira maaw la Stade Malien Joliba AC ni Isfasi olu de kɛra ɲinan championnat niyɔrɔbaw ye
championnat yɛrɛ kun cɛra kari tɛmɛnen sari hali n'o y'a sɔrɔ ASCO y'ale dasi nka o y'a sɔrɔ kɔni ale se sɔrɔ ka b'a kɛba donbolo kɛra min ye an na o fɔ farafinna an fanfɛ bolo jamana saba n'o ye AES jamanaw ye olu k'an kana farikolo ɲɛnajɛ a taabolo 10 na an ka jamana kɔnɔ a fɔ masa ko premier jeu de l'AES nin suɲɛ kalo in tile 21 ka taa bila tile 28 na minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna ale ye laseli kɛ o ko hukumu kɔnɔna kununko min ye baara bɛna kɛ cogo min an na tila k'an da don la nin y'an don ka ye sɔgɔmada in na Keba Jalo ale de bi a ka fili bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min na k'i to i sigiyɔrɔw la. An bɛ an filɛba cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don an na baarawulikaw fɛ yen baarawuli monsieur le maire an ka foli bɛ s'a ma Kɔnɔbugu fana Segu sira la k'ale fana fo min ye Fana procureur an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ale min ka wulikajɔ fanba o bɛnnen don kosɛbɛ sirabako ma Jaba k'a Sidibe an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka taa se nin waati na Musa Togola ma Ali Traore k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen n'olu sɔgɔlen don an na suguba kɔnɔna na k'an bɛ suguba baarakɛlaw fana fo Keba dɔ y'an wele dɛ ko Ganan a tɛna kɛ ale bɛ nɔnɔmugu ni fɛnw kɛ an n'u na kuma lala e na nɔnɔmugu min bi parce que e natɔ san in ye e kɛ cogo min bi est ce que san in ye mɔgɔ to mais cɛkɔrɔba nu ma taa fajiri la bi dɛ cɛkɔrɔba caman ma taa fajiri la bi dɛ san ye min kɛ i b'a dɔn bon n b'a fɔ anw fan fɛ anw minnu bɛ Zɛrini na ani Falajɛ a ye mun kɛ a y'a daminɛ 3h22 ɲɔgɔnna ninnu na k'a gosi ka na fo fajiri kaɲɛ fɔlɔ welelen o welelen a y'i sulusala mɔgɔw taara fajiri seli bannen miniti 10 5h15 yanfanw a y'a da don tuguni Keba wa fo sisan e yɛrɛ mɔsi fini de kun b'e la i ye bɔbɔw ka fini de don aw bɛ burudamɛ fini de kun b'i la i kun melekelen don dɛ sinon nin san in nin sɛbɛkɔrɔ jugara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jani ale sugandili la don o don ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka kanu na aw ka bilasirali la a n'aw ka cikanw na an b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa kibaruya sanumaw aw sigida kibaruyaw aw bɛ se k'olu fana sɔrɔ cogo min Keba sanu Mali ye sanu jamana ye o tɛ bilako ye n'i y'o fɔ i ma fɛn wɛrɛ yɛrɛ fɔ yɛrɛ sabula bi na Keba min ye birikiden fɔlɔ min dara kunungo n'o bɛ tali kɛ sanu ale korila an ka jamana kɔnɔ fɛn min don a bɛ yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni kuma fɔ wa min ye yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ a sen belebele o de dara kunungo an ka jamana kɔnɔna na wa Mali filɛ nin ye ka fɛɛrɛ wɛrɛ de sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛna n'a to a yɛrɛ ye sariya minnu ta n'o ye sanu baarali sariya ye olu ka se ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kɛ niyɔrɔbatigi ye sanubɔyɔrɔ kura min filɛ nin ye n'o ye sanukoyɔrɔ in ye Keba an ka se a kɔnɔna na n'i ye sanubɔyɔrɔ in ta k'a lajɛ a tɔgɔ yɛrɛ ye ko Soroma SA o kɔrɔ ko Mali kelen t'a kɔnɔ min ye Irisilakaw ye an n'olu de kɛlen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin sanubɔko in na laɲini ale kɛra jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye jɛrɛba min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'an k'a ma ko Assise Nationale de la Refondation ANR ale laɲini belebeleba dɔ tun ye nin ye ko dɔ kɛra ten min ye Mali sanu ye kabi diɲɛ bisimila ye a ti ko an fɛ yan a ti sanango an fɛ yan wa an bɛ ka kumaniya ma a n'a nɔnɔw bɛɛ lajɛlen ko mun bɛ se ka kɛ k'o falen jamanadenw ko ka min ye sanu koyɔrɔ ko k'o sigi an fɛ yan sariya taara yaasa ka se ka tɔn sigi o tɔgɔ la n'o ye baarakɛyɔrɔ ye k'o tɔgɔ da ko Soroma Keba min ye Soroma ye a ɲɛbila sariyaw olu taara conseil des ministres la o kɔfɛ u taara n'a ye CNT maaw fɛ yen min ye CNT maa 125 olu ko olu bɛ sɛbɛn kanu na maa si ma sɔrɔ min taara a juguya la
nga maa kelen y'a yɛrɛ minɛ o ma sɔn k'i bolo kɔrɔta ye nin waleya min sigilen filɛ sen kan nin ye a bɛna n'a to min ye don o don anw yɛrɛ ka yan artisanakaw keba olu ka se ka sanu sɔrɔ u ka warijɛ sɔrɔ min ye bayɛlɛmali min bɛ kɛ sanu na n'an bɛ k'o ɲini depuis diɲɛ lahaw ta bisimilayi k'an ka sɔrɔ yakubaya a bɛna n'o ye o de la kunun ko ni o ye juin kalo tile 16 ye e k'o tɛna don Mali tariku la wa a bɛ se ka yira bi k'a fɔ ko min ye Mali ye k'a daminɛ Kanku Musala fo ka na se bi ma anw ka sanu kisɛ kelen a kun tɛ ko an fɛ yan wa keba depuis Ala ka diɲɛ da maa ma nafolo mara fɔlɔ min ta ka ca ni Kanku Musa ta ye han il détient les records nous nka a ye mun y'an ye nin waati laban in na ko fo falen ka don ko la o de la bi Mali masakɛw tɛmɛnen kɔfɛ Mali senkolaw tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen k'i seko ni damayira kɛ fasojɔ ye taa ne bɛ dɔ kɛ e bɛna dɔ fara a ka keba o sinsinna mun kan sanu baara ɲɛbila baara minnu kɛra bi jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko dɔ kɛra ten o la kunun ko bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ senukaw fɛ yen papa min jɔ yan fɔlɔ keba an bɛna na fɛn dɔ fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka hakili jagabɔ a kan kunun maa mago tun bɛ minisiri dɔw la a si ma se ka ɲɛnabɔ directeur a si ma t'u ka baarakɛyɔrɔ la défaut ye min ye u bɛɛ lajɛlen y'u cɛ ka taa jamanakuntigi nɔfɛ nin cérémonie na kunun ko nka keba caman tɛ segin ka taa baarakɛyɔrɔ la tuguni an k'o fɔ dɛ a caman tɛ segin ka taa ka baarakɛyɔrɔ la tuguni kunun tun ye ntɛnɛn ye baara ta don an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ ni président bɛ taa ɲɔgɔn ye minnu na maa minnu bɛ n'olu jɔyɔrɔ t'a la u dadon yɔrɔ t'a la u tɛ se ka fosi ɲɛnabɔ a ko la keba u k'a kɛ u ka t'u ka baarakɛyɔrɔw la kunun baara cogo cabara dɛ minisiri bɛɛ tun bɛ yen directeur bɛɛ tun bɛ yen service ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun bɛ yen maa sen b'a la o maa sen t'a la o bɛɛ tun bɛ yen ni président ka cérémonie bɛ yen bɛɛ b'i cɛ ka taa premier ministre ta bɛ yen bɛɛ b'i cɛ ka taa baara bɛ se ka kɛ o la cogo di kuma tɛ ntɛnɛn de don dɔgɔkun don fɔlɔ don an ka hakili to nin yɔrɔ in na parce que kunun ko fɛn caman tun kan ka sigi sen kan a bɛɛ lajɛlen bɔra a dɔgɔkɔrɔ ala farala an kan minisiri min bɛ kalanko kunna ale kɔni taara ka BT baara kɛ yaasa ka se ka ekɔlidenw kan donc an b'o fɔ u k'o dɔn kunun ko keba senukaw fɛ yen jama cayara sigiyɔrɔ ma koyi o la a yirala sa k'a fɔ ko min ye bolonɔbila min filɛ nin ye n'o ye Asimi taara ka taa birikiden fɔlɔ min da keba so min bɛna na jɔ so jalan tɛ baarakɛyɔrɔ jalan tɛ nafa min b'a la ani kɔrɔ min b'a la k'an k'o ɲini k'o dɔn furancɛla fanga sigili ni sisan cɛ n'a ka fɛn bɛ yen bi n'o ye sanu baarakɛlaw sanu kobaw sanu yɛrɛ munumunubaw ani sanu bɛ kɛyɔrɔ fɛn fɛn na n'a y'u wasa kosɛbɛ ka kɛ ni jamana ka kunnawolo n'a ka fɛn ye keba o ye nin birikiden fɔlɔ in dali ye a yɛrɛ y'a ɲini u fɛ i bɛna n'a kumakan mɛn sɔɔni k'u ka baara la taa sira fɛ sira min na jamana b'a dɔn a ko kan ka se ka teliya cogo min ye an ka jamana ani irisi jamana de jɛra ka nin koba in sigi sen kan yaasa ka se ka sanuko yɔrɔ in k'a kɛ an ta ye keba sanuko yɔrɔ in a lamɛn ka ɲɛ dɛ a bɛna na yɛlɛmaba de don sanu yɛrɛ ko la farafinna an fanfɛ bolo fɛ n'o y'a sɔrɔ a kan ka sigi Mali de la min ye sanu yɛrɛ baara ye farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan a bɛna na o yɛlɛma kosɛbɛ tiɲɛ don Mali ni irisi jamana de bɛna na i bolo di ɲɔgɔn ma ka sanubɔyɔrɔ in sigi nka min ye dugujukɔrɔ nafaw ye maa bɛ yen n'i b'a fɛ k'i ta ko an fanfɛ bolo fɛ keba i bɛ se k'i wakili kɛ Mali ka nin sanubɔyɔrɔ in ye n'i ye ko in ta k'a jateminɛ jaabi ba don ka ɲɛsin diɲɛmaa ma diɲɛmaa min yɛrɛ ko bi ko Mali a tɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'a yɛrɛ ka sɔrɔw ye maa minnu kun sigalen don o la ko nin ye jaabi ye ka di olu ma tɔni 200 sanu na san o san o de bɛna na ko n'a kora yan a tɔw minnu bɛ bɔ a la fɛn fɛn bɛ sɔrɔ a la a tɛna na ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ la tuguni irisigikawakaw ka jɛkulu min fana taara ka baara di ale ma keba ale fana bɛ diɲɛ belebelew fɛ n'o ye Yadrani ye Yadrani kɔni y'a yira olu bɛ min fɛ o ye baara kɛcogo ɲuman ye o de la sa u sɔnna kɛmɛ saradala société in kɔnɔna na min ye Mali ye ale ka 62 sɔrɔ a sɔrɔw olu kɛcogow la min ye Yadrani ye ale ni wasa don a tɔ la wale bɛ ka kɛ waati min keba
diɲɛ ɲaaminen diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka siri sanu na k'a sababuya kɛ amerikɛnw ka dolari sigana bɛ ka don a la alimanw olu minnu ka musakaw n'u ka sanu maralen bɛ nin waati in na amerikɛnw fɛ yen u bɛ k'u bolo mɔnɔbɔ a nɔfɛ diɲɛmaa bɛ ka ɲininkali kɛ bi e ko sanu diɲɛ wariw tɛna sɛmɛ a la ka bɔ dolari la wa ko sabula Donald Trump kɛlen don ka sira min ta nin ye n'a tor'o ma o la kɔni maaw ta duuru naare bɛ sɔn ka to jukɔrɔji la o de la Mali ni Irisi olu kɔni ye nin baara in sigi sen kan keba ja bi kɔma Irisi bila an fɛ yan han an ka sanu tigɛ fɔlɔw olu de y'u sen k'u bila ye k'a baaraw kɛ u b'an ka dugukolo dɔn o de la minisiri min bɛ yen n'o bɛ sanu ko kunna ani dugu jukɔrɔ nafa ko kunna n'o ye Amadu Keyita ye a ko bɛɛ lajɛlen ma ko baara min sigitɔ filɛ sen kan nin ye ko izini dɔrɔn tɛ dɛ ko kuntilenna don jaabi don sɔrɔko sira don yaasa Mali sanu a ka se ka yelege Mali bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ min ye a kana kɛ dɔrɔn Lɔndurukaw de bɛ anw ka sanu tɔnɔ sɔrɔ Dubayikaw de b'a tɔnɔ sɔrɔ nka a sɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ ka kɛ fɔlɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ sanu baara kɛ n'o ye an yɛrɛ ka jamana nafa ye o ka sɔrɔ o la an ka ekɔli minnu bɛna sigi sanubɔ la olu k'a nafa sɔrɔ an ka gitɔrɔnw k'a nafa sɔrɔ an ka yɛlɛma hɔrɔnya ani an ka fasoden ɲumanya o ka ye a ko la sanu in a bɛna na ni yɛlɛma min ye fana n'o ye baarakɛyɔrɔ in ye keba o ye k'a fɔ sa yɛlɛmaba don yɛlɛma min bɛ bi n'o bɛna na taa sira caman fɛ aw yɛrɛ ka jeu stratégies n'aw ka jeu politiques ko nin ye ko belebeleba ye o la sa maa min bɛ yen n'o ye Irek Sagalikov ye ni ale yɛrɛ Yadran groupe o président ye ale ka kuma kɔnɔna na keba a ko farafinna anw fanfɛ bolo fɛ wa ko nin raffinerie ko Mali kelen ta tɛ koyi ko Mali k'a bila kunna k'a fɔ k'u bɛna na sanu kɔni Mali ta ko jɛ nka min ye an dafɛ jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛnfuga jamanaw olu bɛɛ lajɛlen ka sanu a n'a koya ka jɛya pas sabula cɛncɛnfuga jamanaw olu kan k'u wasa kɛ Mali ye Mali bɛna kɛ hub de ye hub min n'o bɛna na sigi an fanfɛ bolo fɛ sanu ale baara ba la sabula Mali jɔyɔrɔ ka bon sanuko la a ko min ye olu donnen nin ko in na a bɛna na taa taabolo minnu fɛ o ye ka Mali sɔrɔ yakubaya fɔlɔ ka fɛnw sigi sen kan Mali yɛrɛ bɛ se k'i sinsin mun kan a se ka baaraw sigi sen kan ko wa ko a sabanan ye min ye nin bɛna na dɔ fara Irisi jamana ale ni Mali jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma kan maa min bɛ yen n'o ye Sedan Valenichkov ye ale fana ye kuma ta koyi groupe Yadran o ɲɛmaaya maaw ye kuma di ale ma a ka kuma kɔnɔna na a ko tunɔgɔn kɔni tɛ se ka jate ka fɔ nin ko in na koyi k'u filɛ nin ye kana so min jɔli daminɛ nin ye k'a kana k'an ɲɛna ko izini don k'a bɛna na baara di a bɛna na sɔrɔ di Mali jamana ma Mali sɔrɔ bɛna na ɲɛdan kura sɔrɔ min ye Mali yɛrɛ ye a yɛrɛ na se k'i kan bɔ diɲɛ jamanaw fɛ jamana minnu n'olu bɛ sanu a gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko 24 carats ka taa se sanu nɔnɔw bɛɛ lajɛlen ma fɛn minnu tɔw bɛ bɔ sanu na n'o ye nɛgɛmisɛn tɔw ye ko wa k'a bɛna na to keba ko Mali bɛ bonya han Irisikɛ ko ten a ka kuma na a ko so min jɔtɔ filɛ nin ye keba ko so min don k'a bɛna na jɔ taari 5 de kan taari 5 in na olu bɛna na laboratoire k'a la entrepôt bɛna na k'a la u ka minɛnbilayɔrɔw fana bɛna na kɛ minnu ɲɔgɔnna bɛ diɲɛ fan 14 sanubɔlaw bɛɛ lajɛlen bolo ko nka k'u bɛna n'u sinsin min kan o ye ka Mali denmisɛnninw kalan san 4 kɔnɔna na sanu bɔli fo ka taa se a koli jɛli ma ka taa bila barama kɔnɔ pewu k'an k'o bɛɛ lajɛlen dɔ kɛba nin ye ɲɛma in ye a ko min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ géologie kalanw na minnu bɛ mine kalanw na u k'u labɛn san 4 nata ye ja kalanso yɛrɛ bɛ k'a kɔnɔ kɛba ha an da Musa tɔgɔ sɛbɛn joona ou bien a tɛ kɛ ten ne a tɛ kɛ ten kɛba a kun de n'a kun dara dɔ ko ka dɔ bila a kun o ji t'an jɛ an ka sabali aya ni ko ten ko nin ye san bayiri ka Mali sanu talen fiɲɛ fɛ ko nin y'o bannen ye Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sanuko ta na sira la ko bɔlɔ de turulen filɛ nin ye min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na raffinerie belebeleba minnu bɛ yen Yadran ni ale bɛ belebelew ka belebelew camancɛ la sabula diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na Irisi jamana ale ye filanan ye sanubɔko la sini tɛmɛnen kɔfɛ Yadran ni ale ko sa ko nin sen kɛba k'an ka sanu k'a tɛ taa ko Suisse tuguni a tɛ taa ko Dubai tuguni wa min ye Lɔndurukaw ye k'u bɛna Mali sanu u b'a ye u ɲɛ na de nka tɔnɔ u t'olu sɔrɔ ni yɛlɛmaba in k'a bɛ tali kɛ mun na
Mali jamana ɲɛmaaw ko olu de y'a yira sa k'a fɔ k'u ka jamanadenw ko ka yɛlɛma don code minier la. Code minier min tun b'an bolo o falenna ka na ni kura ye. Dugudenw yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na o wagana mun na u ye Sorem SA sigi. Mali yɛrɛ dugu jukɔrɔ nafa ko bɛɛ lajɛlen o cakɛdaba ye o ye. Rafinerie min sigitɔ filɛ nin ye Senu o ye yɛlɛmaba min ɲinina jamanadenw fɛ ale nun de bɔtɔ filɛ nin ye Keba yaasa jamanadenw yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ. Ko n'i ye nin sanu dingɛ nin sanuko wɛrɛ in ta k'a jate minɛ ko a bɛna nana ni mun ye k'a fɔ an k'o faamu baara dɔrɔn tɛ baara dege dɔrɔn tɛ lafaamuyali bɛ a la sɔrɔ bɛ a la nka jamana yɛrɛ ka bonya n'a ka ka kɛ n'a ka musakaw ye ko o bɛ a la. Asimi ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ ka ye a ko nin ko in ye koba de ye ko nin ko in bi ko in tɛ ko denni ye k'a daminɛ san 1980 Mali sanu ale kɔni tun bɛ taa di fan wɛrɛw de fɛ min ye maa wɛrɛw de tun bɛ nafa sɔrɔ a la anw ka sɔrɔ n'an ka tunɔkan fana bɛ sanu na a bɛɛ tun bɛ taa ko wa ko nin y'o bannen ye ko nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin sen kan nin ye ni assise y'a laɲini ale y'o de fɔ ko a b'o sigi sen kan Soremu a y'o sigi min ye loi kura ye n'o ye code minier ye k'o sigi Mali ka hakɛ minnu bɛ yen k'olu sigi sen kan contrat minnu bɛ yen n'anw ka nafa tɛ olu la olu bɛna falen. Asimi ka kumana a ko nin ye Mali bɔtɔ ye degun belebele kɔnɔna na k'a jɔ a yɛrɛ jɔ sen kan rafinerie siniɲɛsigi a bɛ se ka o baara fana kɛ sanu minnu bɛna bɔ an ka jamana kɔnɔ k'a tɛ taa jamana wɛrɛ la tuguni Keba wa ko a sanu mana na kɛ fɛn o fɛn ye an b'a bɛɛ ye an ɲɛna yan sabula an feere an de b'a feere an de b'a placeli kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ wa ko baara caman denmisɛnninw bɛna n'o sɔrɔ sanubɔ yɛrɛ ni sanu baaraw ni sanu koli ni sanu yɛlɛmali na am tɔw fɛn bɛɛ lajɛlen ko bɛna kɛ fɛɛrɛ belebeleba ye jamanakuntigi ko ka Irisilakaw fo an t'a yɛrɛ lamɛn an k'a yɛrɛ lamɛn Keba kunun ko kɛnɛ kan min ye baara in ale sigilen sen kan. An bɛ Ala barikada sabula da kan an ye baara min daminɛ bi n'o ye ka na usine min bɛ sanu bayɛlɛma an y'o biriki fɔlɔ da bi o tun ye jamanadenw ka laɲiniba dɔ ye laɲini mun na n'i y'a ye an sigi a fɔ min kɛ n'a fɔ ma Assise nationale de la fondation jamanadenw y'a ɲini mun b'a to sanu bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ se ka kɛ jamanadenw sago ye cogo min na o de hukumu kɔnɔna la an ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan fɛɛrɛ mun fɔlɔ n'an ye sanu baara sɛgɛsɛgɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'a la mun b'a to jamanadenw ta ka se ka nafa sɔrɔ sira k'a la o kɔfɛ an ye gafe kura bila sen kan gafe kura min kɔnɔna la jamana ka nafa sɔrɔ sira o baara bonyana o gafe kura in kɔnɔna la min ko sanuko hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ an ye société dɔ fana sigi sen kan n'a fɔ ma Sorem olu ka baara bɛ kɛ ka sanu bɛ sɔrɔ jamana tɔgɔ la ka baara ko la n'i y'a jateminɛ Yatela ani Ntaka minnu dɔ bɛ jamana tɔgɔ la sisan olu bɛ baara k'o hukumu na ani jamana wɛrɛw ou an yɛrɛ dama tɔgɔ la donc o bɔlen kɔ nin baara min ka sigi senna nin ye n'i y'a jateminɛ fɔlɔ sanu min mana bɔ Mali la a bɛ taa jamana kɔ kan jamana ka nafa sira kun ka dɔgɔ a la ni usine mana ban sisan i b'a jateminɛ a kɛmɛ sira la 62 ye Mali ta ye o bɛna kɛ sababu ye sababu min b'a to jamana ka nafa sira o bɛ bonya ani ni sanu kora k'a yɛlɛ ka bayɛlɛma sanu bɔ minnu bɛ to a n'a tɔ minnu bɛ to o fana nafa bɛ jamanadenw kan ni jamana kan o bɛna kɛ sababu ye ka baara caman latigɛ jamanadenw ye min b'a to hali bi an ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na n'i y'a jateminɛ depuis san 1980 fo ka se bi ma sanu fɛn bɔ Mali la a bɛɛ bɛ taa kɔ kan nin a bɛ taa ko k'a bayɛlɛma Afrique du Sud Dubaï ani Suisse donc o bɛ kɛ sababu ye jamana ka nafa fɛn sɔrɔ o nafa bɛ taa jamana wɛrɛ de kunna nin baara min sigilen filɛ sisan ni nin baara banna n dalen b'a la a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛna nafa sɔrɔ a la a bɛ kɛ jamanadenw sago ye o hukumu fana kɔnɔ an bɛ foli bila an terilakaw irisiw ye n'an'u bɛ baara la a mɛnna an bɛ baara la lakana hukumu kɔnɔna la sisan an bɛ baara la jamana yiribali hukumu kɔnɔna fɛn caman bɛ sen na mais Ala de ye natigɛ bi an ka se ka nin baara kɛ donc bi n bɛ foli bila ka tila ka foli bila premier ministre ni gouvernement membre la ani ministre des mines ka fɔ baara min dalen filɛ nin ye u k'u jija baara in ka se a seyɔrɔ la a ka laban ka ɲa waati min fɔra
watum kona baraka ngaba wati kala kolosi mbato jamana dombe sigili muna kan izini makono abeka ambe sagoy ni ya jadem ne fana ni mina ga sababu baraku amna noya nga jeunesse fanfe ani disina jan baraka nyonga fanya foto na malika soro ni na keme mesrala bi orani fla oto yuri sutai projet chama mbabe kofe ambe barala projet chama na maintenant dam go bela bi na le mu na tika domina malem noye sono bi ko ni ani yuri suche vraiment an chekan abaka yiriwa An se ka min fɔ Keba min ye sanu ye a koli usine birikiden fɔlɔ min dalen filɛ nin ye o nana belebeleba kɛ an ka jamana sanuko la i b'a kalama ko a bɛ ɲini ka na san kelen bɔ Mali ale ni sanubɔyɔrɔ belebeleba min bɛ yen n'o ye Kanadakaw ta ye bariki an n'ale kɛlen don ka tɛlɛ kɛ Keba min ye a ko sariya ko kumaw cayara kosɛbɛ tani ka segiw cayara waati dɔ la Mali yɛrɛ bariki ɲɛmaa caman minɛ k'olu bila kaso la olu b'o la hali bi sariya mun sigilen don yan ani Mali yɛrɛ ɲɛmaaw ko k'u bɛ min fɛ sanuko la fɔnkɔɲɔgɔnw yera a la kosɛbɛ bariki yɛrɛ damakasi kɛ communiqué de presse ye a ko nana kɛ min ye sa kabini kalo tɛmɛnen Mali gouvernement ale laɲini kɛ tribunal de commerce fɛ Keba ko yalama maa bɛ se ka sɔrɔ ka furancɛla fangani kɛ bariki ka sanubɔyɔrɔ min bɛ n'o ye Lunu Gungoto ye aw fɛ yen Keɲeba ko u bɛ se ka kɛ wa kunungo tribunal de commerce bɛ Bamakɔ yan ale jaabi di a ko min ye yɔrɔ in ye ko ka maa ɲini maa kɛrɛnkɛrɛnnen a fɔ ma ko administration provisoire kalo 6 o ka bila a ka se ka o baara kɛ n'i ye sanubɔyɔrɔ in ta k'a lajɛ Keba sanu sariya bɛ min fɔ a la nafamayɔrɔba o bɛ maa min bolo o ye Kanadakaw ka barikima ye nin ye nin waati laban ninnu na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Koni ni Mali k'olu ka jiw tɛ ka kɛ sɛw tɛ ka se ka mɔ daga kelen kɔnɔna na o la sa Mali gouvernement ale ye laɲini de kɛ yaasa hakɛw ni sariya minnu bɛ yen u bɛ se ka labato bariki fɛ cogo min na sanu bɔcogo a n'a kɛcogo la kabini ni janvier kalo min ye Gungoto Lulu ye ale sanubɔyɔrɔ kɔni datugulen don an ka jamana kɔnɔna na tribunal de commerce Bamakɔ yan ale y'a jateminɛ sa k'a fɔ ko n'i ye sanubɔyɔrɔ in lajɛ kɛmɛ saradala 80 o de kɔni ye kanajɛnw ta ye 20 o de ye Mali ta ye okumu kɔnɔna na sa ɲɛmaw olu kɔni wasa don maa min na audit mini mɔgɔ kelen ka maa min sugandi o ye Zumana Magaji ye ko ale ka kɛ administrateur provisoire ye baaraw ale k'olu kɛ kalo 6 kɔnɔ yani ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan ko ka fisa mini n'o ye sanubɔyɔrɔ in ye a datugulen ka to ten nka Keba sanubɔlaw u ma kɔntan ale sugandili la dɛ sanu baarakɛlaw a bɛ n'a fɔ u ma kɔntan kosɛbɛ dɛ parce que i b'a dɔn ko sanuko filɛ nin ye a ɲɛdɔnbaa ɲɛnɛmaw n'olu ma bila a kunna a baara bɛ gɛlɛya nka an bɛ dugawu kɛ min ye baara ye Ala k'a ta fanga d'a ma Ala ka a to a ka se k'a baara kɛ kalo 6 kɔnɔna na min mana na b'o la fana an na tila k'o lajɛ Keba n'an bɔra yen an bɛ taa Bamakɔ kiiritigɛ soba la n'o ye cour d'appel ye i b'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ kɔnɔna na kiiribon minnu bɛ yan o ye kiiribon 6 ɲɔgɔnna ye tribunal de grande instance commune 1 tribunal de grande instance commune 2 tribunal de grande instance commune 3 ale ni tribunal de grande instance commune 4 tribunal de grande instance commune 5 ani tribunal de grande instance commune 6 olu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ Keba pôle spécialisé 3 fana bɛ yen a pôle fɔlɔ ye min ye e b'o dɔn ne b'o dɔn o ye Dagabana Adama ka yɔrɔ ye n'o ye cybercriminalité anti-terrorisme o fana bɛ yen min ye pôle financier économique n'a b'a fɔ ma ko pôle économique olu 3 bɛɛ lajɛlen n'o ye jɔyɔrɔ 9 ninnu bɛɛ lajɛlen Keba o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Bamakɔ procureur ba ye n'o ye Ginokɛ ye kunu kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don pankuru n'o ye jamanakuntigi ka pankuru ye ani sɔrɔdasi minɛnw ale daminɛna kunungo baara daminɛna yɔrɔ min Keba min ye kiiribo maaw ye olu k'u nana sa hakilila tigɛlen k'u nana kuma di seerew ma ɲininkaliw ka tɛmɛ i n'a fɔ u y'a bila cogo min na alamisa tɛmɛnen min ye ntɛnɛn kɔfɛ sɔnnadonbaw ye n'o ye avocat de la défense ye Keba olu wulila k'u jɔ ko kuma b'u bolo han
k'olu hakilila keba ko min ye tribunal spécial ye k'a tɛ se ka nin kiiri in tigɛ tuguni n'o ye pankuruko kiiri ye n'o ye sɔrɔdasiw ka minɛnko kiiri ye ko munna ko sabula k'a se t'a ye a fanga t'a la wa dɔnko t'a la ka kɛ ni sariya kura minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ kiiri bulon maaw u y'u lamɛn u ko nin ye denkura ye gɔyɔ la dɛ sabula u y'u sinsin min ka keba kabini juin kalo tile 13 Mali ale code pénal ni code de procédure pénale sigi sen kan o fana kɛra yɔrɔ min na jamanakuntigi y'o tɛgɛ bila o donna baara la a bɛ fɔ min ma ko k'a promulguer o kɔfɛ bi keba kalo 6 o tɛmɛnen kɔfɛ a yera k'a fɔ sa sariya so fɛn fɛn kɔni tun b'o sariya kɔrɔ ninnu bato olu ka yɛlɛma kura in kɔnɔna na n'o ye code pénal ni code de procédure pénale kura ye kiiri tigilamaw maa minnu bɛ fili senkɔrɔma dondo ani maa minɛnen nɔ minɛlen tɔw bɛɛ lajɛlen sirabana dondo n'o ye avocat la défense ye ntɛnɛn kɔfɛ sɔrɔdonbaw olu de ko keba ko nin sariya so in yɛrɛ de ka taa ka bɔ yen k'a tɛ se ka kiiri in tigɛ tuguni ko code pénal ni code de procédure pénale ko k'u bɔ yen pewu chambre criminelle n ye tribunal minnu tɔgɔ f'i ɲɛna sisan olu kɔnɔna na ko ka taa sigi yen wa keba i b'a dɔn k'a fɔ ko code de procédure pénale a ye fɛn dɔ fɔ a da ka d'an na nka a labatotɔ bɛ gɛlɛya dɛ o ye min ye i b'o dɔn collège sisan ni procureur ye e lamɛn n'a b'a fɛ k'i bila kaso la f'a ka maa wɛrɛw hakilina sɔrɔ u bɛ collège dɔ sigi nka ko juge ko dɛsɛ bɛ yen wa halisa o fɛn bɛ to procureur bolo fɔlɔ bi sɔgɔmada in na ko yalama kiiri min bulon min bɛ yen ni o sigilen don fili ni a tɔw kiirili kan code de procédure pénale ye min fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɔminɛli sɛbɛn sariya sumakura min sigira an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna t'o sira fɛ wa o min bilalen don sen kan ko walima ko yalama kiiri bɛna na a yɛrɛ ka kiiri tigɛ wa bi ko o na dɔn sabula kiiri avocat bolo nin ko in kɔni ninnu tɛ se k'a ɲɛnabɔ sariya ye min fɔ a ka segin ka don o ma o la sa min ye maître Mamadu Bobo Jalo ye ale ye min ye sɔrɔdonbaw ka avocat ye a ko k'ale ye sɛbɛn bila ka taa cour suprême na keba cour suprême k'a jateminɛ k'a fɔ ko dasi spécial in a sen tɛ ngolo fa tuguni a tɛ se ka nin baara in ɲɛnabɔ min ye procureur général ye ni ale yɛrɛ bɛ parquet tɔgɔla kiiri kɔnɔna na yaasa ka jamana ka hakɛ k'o défend keba ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko ale tun ye laɲini kɛ koyi ale yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ u ka fɛɛrɛ kɛ sa ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka nin kiiri in tɔ laban wa min ye maa minnu filɛ nin n'olu ye kiiribon maaw ye olu ka t'u togo la baara ka se ka kɛ yaasa jamanadenw sigilen don ka tiɲɛ ale ni dunko juguya ni yuruguyurugu baara min kɛra nin sen fɛ k'a ko tiɲɛ na nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o de kɔfɛ keba kiiri maaw ye kiiri ɲɔngiri ka bɔ n'o ye Bamasa Sisoko ye n'ale yɛrɛ président ni cour spéciale in président ye a taara ka t'i hakili jagabɔ ka na a ko sɔgɔmada in na k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'olu bɛ se ka kiiri in tigɛ n'u tɛ se k'a tigɛ n'olu ka baara don n'u ka baara tɛ n'o y'a sɔrɔ u yamaruyalen n'o y'a sɔrɔ u yamaruyalen tɛ sɔgɔmada in na ale bɛna na o jaabi di nka keba ka kɔni ɲɛ an bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ kabini kiiri in daminɛna Fili Buhari ale lamɛnna sariya sun ale hakɛ di a ka se k'a ka baaraw k'a ka hakɛw kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Nun Dabitaw ye colonel major ale fana lamɛnna ka taa fara min ye général de brigade Musafa Darabo kan maa wɛrɛw bɛ yen n'u y'a fɔ Musa Maraw ale ni sariya sun yɛrɛ wari bon fɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔra ko in na olu lamɛnna kiiri yɛrɛ kun ye layidu ta keba ko ni Ala sɔnn'a ma alamisa nata in Umar Tatamli n'o ye premier ministre kɔrɔ ye ka taa se Madani Touré ma n'o ye délégué ministre budget la kɔrɔ ye k'olu bɛna na lamɛn alamisa nata in yalama ni nin kiiri jɔra tan kiiri bɛna na kɛ tugun wa walama nin kiiri nin bɛna na k'a bannen wa sɔgɔmada in na an na se cour d'appel la n'o y'a sɔrɔ a bɛ se k'a ka baara kɛ n'a tɛ se k'a ka baara kɛ code de procédure pénale kura min sigira sen kan n'o de bɛna na labato walima u yɛrɛ bɛ min fɔ tubabukan na keba sariya n'o y'a sɔrɔ a tɛ se ka lasegili kɛ ka waleya minnu to sen na n'o o don an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn bi sɔgɔmada in na cour suprême ale ka min ye cour d'appel ye ale ka yamaruya kɔnɔna na kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen a ko ka se ka ɲɛdɔn n'an bɔra yen an bɛ taa BT la san laban ɲɔgɔndan kalanw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye maa 40,806 ye
olu de kɔni bɛ ɲɔgɔn dan in na 59,813 ye musow ye ɲɔgɔn dan in keba a kan ka kɛ ɲɔgɔn dan so 145 de kɔnɔna na an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a nansara tɔgɔ ye brevet technicien ye ne bɛ fɛ k'a faamuya tako fɔlɔ n'a filanan don maa minnu bɛ yen n'olu bɛ secrétariat baara kɛ minnu bɛ maçonnya baara ninnu kɛ ale ni minnu bɛ sojɔ baaraw kɛ olu ka brevet o de ɲinini don keba a yera sa k'a fɔ ko kalabankurakaw fɛ yen baara in daminɛna kunungo ka ɲɛ kosɛbɛ sabula maa minnu bɛ yen sa n'o ye maa 768 ye min ye cɛmaninw ye olu ye 178 ye musomaninw ye 590 ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan kalanso kɔnɔ groupe scolaire min bɛ yen n'o ye kalabankurakaw fɛ yen n'o ye centre base ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen o bɛ ka kɛ cogo min na fana musomaninw k'olu caman bɛ administration finance de la ani secrétariat de direction min ye Mamadu Danbele ye ni ale ye centre ɲɛmaa ye a ko ko baaraw daminɛna ka ɲɛ laɲini minnu kɛr'u fɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka sabati wa kabini a daminɛna u ma maa minɛ fɔlɔ k'o ye sonyɛli kɛ polisiw bɛ da la ni maa nana u ni sɛbɛkɔrɔ lajɛ yanni ka don kuru kɔnɔna na Danbele y'a fara ka sa k'olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ɲɔgɔndan in ka se ka kɛ ka ɲɛ candidat n'o maa minnu yɛrɛ kan ka taa ɲɔgɔndan in na u ko k'u hakilila tigɛlen don sabula école maître y'u dɛmɛ kosɛbɛ u n'u tɔɲɔgɔnw fana ye ɲɔgɔn dɛmɛw kɛ n'a bɛ fɔ ma ko kuru sokɔnɔnaw la ko wasa ko min ye kalanw ye ani baara kɛcogo BT1 ni BT2 la ko ɲinan kɔni k'u bɛna n'o jija ɲɔgɔndan in ale kɔni bɛ na to sen na sa Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fo juin kalo tile 19 a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw fɛ keba min ye denmisɛnninw ye u mana koyi Motikaw fɛ yen groupe scolaire Lasana Samaseku la maa 102 olu ma ye kɛnɛ kan min ye candidat 316 o de kun kan ka ɲɔgɔndan kɛ yen ni o bɔra yen n'an taara min ye Kayikaw fɛ yen dugukolo Konare ale ni Kayi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen 941 denmisɛnnin na industrie tertiaire olu de tun bɛ yen ɲɔgɔndan kalan ɲɔgɔndan so 41 o de sigira sen kan yaasa ɲɔgɔndan in ka se ka kɛ Kayikaw fɛ yen min ye lycée dugukolo Konare la ɲɔgɔndanw daminɛna ka ɲɛ enveloppe fɔlɔ gouverneur ale yɛrɛ nana ka n'o dayɛlɛ Segukaw fɛ yen maa 2,993 o de kɔni bɛ ɲɔgɔndan in na BT ale la ɲinan n'i y'o ta k'o jateminɛ musow olu ye 1,717 ye olu bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan min ye Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw ye ani Segu yɛrɛ ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen taara sa ka taa enveloppe fɔlɔ k'o dayɛlɛ Kulukorokaw fɛ yen maa minnu kan ka ye ɲɔgɔndan in na o ye maa 334 ye olu kɔni bɛ Kulukoro ale yɛrɛ dugu kɔnɔna na ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ yen n'o ye BT ye min ye ɲɔgɔndan so belebeleba 4 de sigilen don Kulukoro yɛrɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa ni ɲɔgɔndan in bɛ se ka kɛ cogo min secrétariat de direction technique comptable ale ni construction métallique ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ o la min ye Kitakaw fɛ yen Kebaw ka dugu denmisɛnnin 1,127 o de bɛ ɲɔgɔndan in na a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye candidat libre ye olu dɔw fana bɛ a ko sen fɛ olu bɛ a la ɲɔgɔndan kalanso 3 sigilen don sen kan ɲɛmaaw ye munumunu salo kɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ ko baara taabolo ko a ka ɲi n'an seginna ka na Bamakɔ an bɛ taa hippodromukaw fɛ yen polisilakaw olu bɛ wuli ka jɔ la ye hippodrome polisiso n'o ɲɛmaaya bɛ commissaire divisionnaire Yamadu Gumane bolo o ye maraka ye e t'o dɔn ne ayiwa e ti maa caman de dɔn ne y'i ka défaut ne dun i ka to ka tugu ne de kɔ ne de bɛ maaw dɔn anw ye personne âgée de ye sisan an bɛ social de kɛ social voilà médiation kɛlɛban i muso to yen a ye sabali a ye hinɛ ɲɔgɔn na anw b'o de la sa Keba commissaire Gumane a n'a ka danga n'o ye Ag Sheriff Akili ye k'u y'u tɛgɛ da maa dɔw kan nin kalo in tile 13 maa 4 siganama olu bolo tɛ bin ka wuli n'u y'i ka butigi ye u b'a da kari aw mana da ka sunɔgɔ ka ɲinɛ u bɛna u ka télévision bɛɛ lajɛlen cɛ wa marifa u b'o da aw tɔ na ka fiɲɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen na hippodrome kɔnɔna na saga tɛ se ka to kɛnɛ ma misi tɛ se ka to kɛnɛ ma bololafɛn foyi tɛ se ka kɛ kɛnɛ ma wa diminɛw bɛ jifilenw bɛɛ lajɛlen kari ka don aw ka su kɔnɔ ka du bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɔgɔn na ni maa maa y'i nɛn ta k'a da u bɛ sɔsɔli da i disi la kaki u minɛlen ye Keba min ye Gumane n'a ka maaw fɛ u ye i tɛ taa lajɛ n'i ka moto b'a la moto 3 bɛ moto 3 minɛ ne don dɛ maramafɛn cɛjugu min bɛ dilan yɛrɛ fɛ yan n'o ye artisanal ye o b'u bolo a n'a kisɛ 11 cartouche o fana tun b'u bolo
min ye kisɛbilana o langolo fila fana tun b'u bolo siganama ninnu fɔlɔ keba u ka bugunatigɛw la sa asika ale u b'ale wele ko Amaseku ale yɛrɛ de ko in kuntigi ye koyi ale si bɛ san 30 la min ye MK ye o ye san 25 ye Oka ale ye san 28 ye MKO ale ye san 30 ye ninnu bɛɛ lajɛlen de minɛna Gumane n'a ka maaw fɛ sabula u bɛ bingali kɛ u bolo ti bi ka wuli u ɲɛ tɛna ye maanifin ye I ka moto kan u ɲɛ tɛna ye munumunu salo la n'u m'i ba de bɛ dasi k'i bolofɛnw bi k'i ka telefɔni n'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ la ka tila k'i bila su bila yɔrɔ walima ka mugu ci la ka taa n'u yɛrɛ ye u duurunan kɛba ja polisilakaw kun y'o minɛ u kun sigalen don la a mɛnna ale fana minɛlen marafa 3 de yera a bolo ale yɛrɛ ko sa k'u kana taa yɔrɔ jan ko bingali fɛn fɛn kɛra k'olu don k'ale ni ninnu k'u bɛ ɲɔgɔn galama kɛba k'olu de ye daw kari olu de ye nin kɛ olu de taara ni ko bingali fɛn fɛn kɛra u kana maa wɛrɛ ɲini k'olu don dɛ miliyɔn 30 sonyɛna yɔrɔ la ko olu don o ko kɛlen Gumane n'a ka maaw ye sɛgɛsɛgɛli boloda ale n'a ka brigade maaw ka ɲininkali busamisɛn k'o la n y'o f'i ɲɛna n ko n'i taara polisiso la n'i taara gendarme la n'u ko brigade a fɔ ko jumɛn fɔlɔ I k'a bɔ dɔ ɲɔgɔn na ni recherche do o kɔrɔ I bɛ taa ɲininkali 33 sɔrɔ n ye Kɔnpol Male an b'a fo min ye Matala ye k'ale fana fo Isa Haidara ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw minnu bɛ kɛba I n'u kana bɛn dɛ hey an ka polisiw fo tile 2 in na u bɛ baara ba la jamana in kɔnɔna na cɛsiri ni timinanja hali sɔgɔmada in na ɲɛ b'u jɔlen na san kɔrɔ u bɛ ka baara kɛ u k'u jija hali bi jamana n'a m'a dɔw ye jamanadenw b'a dɔw ye kɛba ninnu maa ninnu minɛlen kɔfɛ pewu Gumane ye papier ni dɔw kan ka sɛbɛn k'o bɛɛ lajɛlen ban pewu u n'u nɔfɛmaw ni minnu siganamaw ye n'olu fana minɛ n'u nɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa nin waati in na min ye kiiri tigilamaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka t'u ka waleyaw olu bɛɛ lajɛlen jaabi ye cogo min polisi directeur n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ko ka Gumane n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen fo hippodrome kɔnɔna na sisan sa daga sunɔgɔ ni lafiya bɛna na wa min ye ministre yɛrɛ ye Dawudu ale ka laɲini ye nin de ye polisilakaw ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri commissaire hippodrome na ko k'a fo a n'a ka cɛdenw baara kɛcogo ɲuman na kuma tɛ u ni dugudenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo anw yɛrɛ b'u fo ya kɛba k'u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi Kɔnpol Bubakari Berete ale ye sɛbɛn fasiriba ye polisiw ka kumalasela n'u ka kunnafonidila ye ale ye an b'a fana fo sɔgɔmada in na yan an bɛ don seko ani dɔnko kɔnɔ. Beka wuli k'i jɔ Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲina kɛra anw ka sanɲɛ. Seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na baara caman dira seko ni dɔnko tigilamaw ma u baaraw u bɛ ka se u kuncɛyɔrɔ la. O de la jɛkulu min bɛ n'o ye côté cour maaw ye olu tun ye baara min ta k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye ɲɔgɔlɔn ye ɲɔgɔlɔn bɛ dan kɛ sa an ka jamana ale yɛrɛ bugunatigɛw dɔɔnin na an ka tabiyaw n'an ka adamadenya kɛcogo ka se k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye olu ka ɲɔgɔlɔn banna pewu yaasa k'o yira sa minisiri ale ka chef de cabinet n'o ye Nuwanso ye ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan ye Amadu Jabate n'ale ye chargé de mission o fana tun bɛ minisiri tɔgɔ la Mamu Dafe ka maaw bɛɛ lajɛlen u tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ɲɔgɔlɔn in bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ ɲinansan n'o kɛra seko ni dɔnko san ye minisiriso ale ye danaya da olu kan ka kɛ ni jamanakuntigi Asimi ale ka laɲiniw ye o la sa ninnu kɔni ka ɲɔgɔlɔn bɛ tali kɛ min na fasoden ɲumanya waleyaw an ka drapeau ale bonyani jɔnjɔn bonyani maanifinya ni adamadenya taabolo k'olu kɛ ɲɔgɔlɔn ye k'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko association côté cour ale kɔni y'o ɲɔgɔlɔn de sigi sen kan sa k'o yira bɛɛ lajɛlen na min ye ɲɔgɔlɔn kofɔlen filɛ nin ye an ka ɲɔgɔlɔnbɔla denmisɛnnin caman b'a kɔnɔ wa u bɛna munumunu salo kɛ n'a ye Mali fan 14 na yanni ɲinan san ka ban a kɛkun yɛrɛ yɛrɛ min ye denmisɛnninnakaw ka se k'an ka tabiyaw dɔn
an ka taabolo dɔn an ka baara kɛcogo ani an ka jamana yɛrɛ sigilen don danbew ni hɔrɔnya mun kan u ka se ka olu dɔn ka baara kɛ n'o ye n'an bɔra yen an bɛ taa bozola lanpanin kɔrɔla la tasibila hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin Sulemani Sise ma min ye Sulemani Sise ka ja min bɛ n'o tɔgɔ ye ko baara o bɔra bozola lanpanin kɔrɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Sulemani Sise ma baara ale kɔrɔ ko cɛsiri min ye Sulemani Sise ye ja in dilan san 1978 san a kɛ kun ye min ye Solo yɛrɛ bolo waati min na a bɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a to balo la o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara de bɛ maa ŋunanfan maanifin kɛra cogo cogo i ka se ka baara kɛ nka min ye baara kɔnɔna na bolola baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ usine kɔnɔna na Masa Solo ka kuma bɛ tali kɛ o la min ye Sulemani Sise yɛrɛ a ko nin ko in kɛ kun ye sa maaw k'a dɔn k'a fɔ olu fana bɛ degun min kɔnɔna na usine kɔnɔnaw la baarako dɛsɛ mun bɛ yen kalan mun bɛ yen n'o ma labɔli kɛ maanifin yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'e bɛ dɔ la dɔ fana bɛ dɔ la nka maaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka yiriwali baara kɛ min ye degun minnu tun b'u kan sa baarako la a y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ nin kɛra kɛnɛ ye sa kɛnɛ min ni maa ma falen caman nana min ye Fatumata Kulubali FC ale tun bɛ kɛnɛ kan Mama Ɲare min ye dugutigilakaw olu y'ale fana bila ka taa u jɔyɔrɔ fa baara ja denmisɛnnin baden nana Keba ka n'a lajɛ bozo e bɛ lanpanin kɔrɔla yɔrɔ dɔn wa Keba n ko e kɔni e ti yɔrɔ foyi de dɔn Bamakɔ bɛɛ bɛ lanpanin kɔrɔla yɔrɔ dɔn bozola kɔni n'i bɛ Bamakɔ yan bɛɛ bɛ lanpanin kɔrɔla yɔrɔ dɔn baara bɔra yen an bɛ dugawu kɛ sa min ye Masa Solo ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min Ala k'o nɔgɔya nin bɛ tali kɛ fɛnw na fɛn minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ sa Masa Solo tasibila baara mun sigira sen kan a bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ ko championnat ligue 1 orange ko o baaraw banna kari tɛmɛnen Stade Malien hali n'o y'a sɔrɔ a ma se ka gagner ASCO contre la a ka jɔnjɔn dira a ma sabula tile 26nan o ye championnat kuncɛ min ye stade ye n'o ye Sotubakaw ka tɔn ye sefa wari $30,000 o taara ka di ale ma maa min bɛ yen n'o kɛra filanan ye championnat na Keba o ye Joliba AC ye aw ka maaw olu ye $15,000 sɔrɔ anw sɔrɔ su anw kɛra sabanan ye anw ye $10,000 sɔrɔ o tɛ championnat bannen filɛ nin ye Keba an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna denmisɛnnin minnu bɛ ballon ta Mali kɔnɔ a bɛ mun de ɲɛ an ye an bɛ championnat ta an bɛ taa compétition africaine na u tɛ ta équipe nationale la u tɛ ta espoir la baara foyi tɛ kɛ n'u ye hakɛ tɛ u ye u bɛ min na hali sara ɲuman a t'u ye a la anw ka ballon tan de sigilen don sen kan maa minnu yɛrɛ bɛ ballon tan ko ɲɛnabɔ olu de bɛ balo ballon tan na olu de yecogo ka ɲi ka tɛmɛ ballon tannaw kan olu tɛ sɔrɔ foyi kɛ a la n'i ye nin de fɔ dɔrɔn k'i tɛ karisa fɛ i bɛ karisa fɛ maa joli bɛ yen hali championnat min filɛ nin ye Keba n t'a dɔn ni hakili b'a la a daminɛ club minnu yɛlɛla hakili b'a la Motikaw namara la cogo min na k'u bɔ a équipe ma jigin nin ye u tun b'a essayer k'u bɛ taa namara kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ma tila ka ɲɔgɔn fɛ ko FC Jara ka jigin aw bɛ se ka to nin namara ninnu na cogo di k'aw mago don aw yɛrɛ la maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ ballon ta olu tɛ foyi sɔrɔ maa wɛrɛw tɛ foyi sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ aw ɲɛmɔgɔ damadɔninw de bolo aw de b'a kɛ cogo min ka di aw ye ko mɔgɔ si kana kuma o de la n'o tɛ o don ko cɛnin taara équipe min jouer ko Mali Espoir anw dɔn yɔrɔ foyi t'a la hali u ye minnu ta k'u bɛ bɔ Mali la yan u bɛ champion u bɛ fɛn ɲini de la ye min jouera o an t'a dɔn mɔgɔ min don est-ce que anw ka tɔn bɛna na to tan cogo la u yɛrɛ tɛ se ka wuli k'u fara ɲɔgɔn kan k'u nikan kuma fɔ aw bɛ championnat tan san o san aw ka denmisɛnninw tɛ ta fo n'a danna joueurs yɛrɛ bɛ feereli min bɛ kɛ yan ani minnu bɛna garisɛgɛ sɔrɔ ka taa kɔfɛ wa Mali championnat Keba a niveau de ka dɔgɔ an ka championnat niveau ka dɔgɔ championnat yɛrɛ équipe bɛɛ ye Bamakɔ ye région équipe ka dɔgɔ a la parce que n'i y'a fɔ sisan ko région équipe Keba tɔgɔ de don ko région équipe don n t'a ballon tan bɛɛ ye Bamakɔ kan nafa jumɛn b'o la Segu tɛ championnat ye Sikaso tɛ a ye Kayi t'a ye Moti Kɛrɛbɛ tɛ yɔrɔ Tɔnbɔkutu ni Gawo kɔni tɛ olu t'a la yɛrɛ aw dun ko championnat national wa aw b'a ɲini san o san ka fɛɛrɛ sigi sen kan Bamakɔ tɔn dɔrɔn de ka yɛlɛ région mɔgɔw min na u si tɛ se ka yɛlɛ i bɛna kuma sa u bɛna fɔ ko IS Buguni b'a la i bɛna kuma sa u bɛna fɔ ko Bakarijan b'a la nka olu ka tɔnw joueurs bɛ bɔ mini est-ce que Segukaw yɛrɛ b'u yɛrɛ dɔn Bakarijan na tɔn bɛ Moti bi ne a jouera Moti tɔgɔ la Motikaw bɛ bɔ k'a supporter munna o tɛ se ka kɛ
kai ka se ka kai sɔrɔ ka équipe sɔrɔ munna namara bɛ kɛ olu la k'u lajigin u tɛ se ka yɛlɛ ninnu de ye balontan degun ye n'a ma dilan duguma i ye fɛn fɛn kɛ sanfɛ a si tɛ se ka taa ɲɛ parce que balontan fɔlɔfɔlɔ ye faso kanu de ye mais n'a kɛra ko Mali jamu bɛ mɔgɔ min na a bɛ t'olu ɲini k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu ka jouer ni Mali ye an bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛn jamana minnu bɛ k'o kɛ se bɛ olu ye fɛnw bɛ olu bolo nka anw ta f'a k'a dɔn k'a fɔ fo baara de ka kɛ duguma centre de football joli bɛ yan mɔgɔ joli bɛ baara la yan su ani tile fɛn wɛrɛ min yɛrɛ bɛ hali ni a lajɛ kɛ ni tubabu balontan ninnu bɛ sen na an ka bɔlɔnw bɛ minɛ ka fa tewu mais an yɛrɛ ta ma labɛn ka ɲɛ dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko championnat yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ mais u bɛ Real ni Barça ni fɛn ninnu u b'olu fɔ u b'olu ka programme f'i ɲɛna wotoro pusera fara katakanitigi fara moto taxi tigi kan u b'a bɛɛ dɔn kibaru ninnu yɛrɛ bɛ min da anw kan yan nin ko ka balontan nin na u t'o d'an kan hali u t'a dɔn ko Mali championnat bɛ yen donc ɲɛmaaw k'a lajɛ u ka yɛlɛma don kow la wa n'an dirigeants fana tɔɔrɔli hali kɔsa in na sigida 4nan na maa minnu tun kan ka kɛ ɲɛmaa ye u y'olu kumaniya ma k'u gɛn ka bɔ a la pewu k'u namara bɛɛ lajɛlen ɲɛ ɲɛna maa si ma se ka wuli ka i jɔna a kɛlɛ kɛ Babula Bagaji Gambi k'i namara ka tila ka f'i ɲɛna an y'i namara parce que mun nana kɛ keba u ko commission ko minnu gagnera ko tiɲɛ kun t'u fɛ ko nka ko olu de gagnera mɔgɔ minnu ye kala u ye mɔgɔ minnu bɔ Babula ka Gambi ka mɔgɔ la olu bɛɛ u ka papier bɛɛ ka ɲi nka ko komi a kɛra ka ban k'a banna o tuma sariya ti segin a kɔ k'a fɔ ko karisa an y'i degun an y'i ka tiɲɛ d'i ma o tɛ se ka kɛ a kɛra bɛɛ ɲɛna yan cɛ n'a ka mɔgɔw de ye majoritaire ye k'u namara k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ mun ka di u ye mun bɛ fédération sago kɛ an k'a lajɛ hakɛ dɔrɔn de don foyi t'anw ka balontan nɔfɛ ni hakɛ tɛ hakɛ dɔrɔn de b'a nɔfɛ tant que mɔgɔ n'i ko sisan bi ko i ka denmisɛnnin ka taa balontan équipe yɛrɛ la u b'a fɔ ko i ka na ni wari ye bɛɛ b'a kalama denba bɛɛ b'a kalama depuis a bɛ kɛ dibidibi la f'a kɛra kɛnɛkan ko ye a n'a si tigɛ u bɛ denmisɛnninw si falen don o don pour que u ka se ka jouer a nɔfɛ ye mun ye an yɛrɛ dama de bɛ ka munumunu an yɛrɛ kan yan an k'a lajɛ an ka ba don an ka ko la an k'o kɛ ka ɲɛ an ka nafa don a la denmisɛnnin minnu bɛ balontan n'a fɔra ko championnat professionnel mɔgɔw de bɛ olu de bɛ yɔli la mugan ɲini ni tan ɲini na a ka gɛlɛn quoi an ka b'o kɔnɔ a ye balontan nafa n'a sɔrɔ di denmisɛnninw ma u ka se k'u sinsin tɔw fana ka ɲɛbɔ a fɛ u k'a tan pour que an ka se ka nafa sɔrɔ a la Kebaye tun b'a fɔ don o don ko n ka kuma an tun tɛ se ka kuma parce que championnat banna sisan i yɛrɛ ye réalité ye minnu bɛ gagner san o san Mali la olu de bɛ gagner maa wɛrɛw kura tɛ don Mali la ka gagner o sinon diɲɛ fan dɔw fɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yɛlɛ o munna o tɛ se ka kɛ parce que olu sen tɛ don a la depuis duguma u b'u kari k'u bɔ k'u bin arbitre bɛ bila ka mɔgɔw bɔ a kuma ka ca quoi seko ni dɔnko an tɛmɛn'o la farikolo ɲɛnajɛ ye Keba min ye AES ye ale bɛna farikolo ɲɛnajɛ a ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye jeu de l'AES ye o tako fɔlɔ bɛna k'an ka jamana kɔnɔna yan minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna kunun ko ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ u ye u y'a yira sa ko farikolo ɲɛnajɛ tagabolo 10 o de bɛna ye kɛnɛ in kan denmisɛnnin minnu bɛ balon ta n'u si ma se san 17 ma olu bɛ a la baaritalaw bɛ a la bras de fer-kɛlaw bɛ a la min ye kalafililaw ye n'o ye tir arki olu bɛ a la judo karate kung fu wushu taekwondo olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la ani athlétisme n'o ye seba biribiri maaw ye jeu in a kɛkun ye ka balimaya ni sinjiya k'o sinsin saheli jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ k'o don maaw ni ɲɔgɔn cɛ farikolo ɲɛnajɛ ale ka farikolo yɛrɛ nafa min ye siniɲɛsigi ye k'o sigi sen kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ u ka se k'o hakilinaw di ɲɔgɔn ma fasoden ɲumanya waleyaw la min ye jeu de l'AES ye a kun ye nin ye ɲɔgɔndan in Keba a bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan o ye Sadi 26 mars ye anw yɛrɛ kɛrɛfɛ a Yirimajɔ balontan terrain bɛ yen n'o tɔgɔ dɔn sa Salamatu Mayiga la n'o o ye Palais d'Espoir a bɛ kɛ yen ale ni Mamadu Konate min ye jamana ɲɛmaaw ye minisiri Ntɔma ka kumana fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra sa yaasa a ka se ka kɛ bɛn ni kelenya farikolo ɲɛnajɛ ye cɛfɔ ni kanbɛ cɛncɛn fo ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ka sinsin ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ni Ala sɔnna a ma baara bɛ daminɛ nin kalo in tile 21 ka taa kuncɛ kalo tile 28 premier jeu de la francophonie premier jeu de l'AES
ale bɛna na kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan wa k'a ɲininen no aw fɛ keba aw k'aw jija aw ka kunnafoni di aw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sen ye nin ko in na cogo min na maa si kana to kɔ min ye Abdul Karim Kasim Fɔnba ye ale y'o laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ keba n'Ala sɔnna ma je an n'a lase jani fana sanfɛ mɔgɔ ka se k'a faamuya cogo min n y'a f'i ɲɛna n ko hijitalaw nana min ye hiji baara ye ale kɔni bɛɛ lajɛlen kun cɛra jamana ka filière kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ min ye kɛnyɛrɛyew ye olu fana taara Kuba voyage sɔgɔmada in na an bɛ olu ka hiji baara kɛcogo ɲɛfɔ Ibrahim Jawara ale bɛ makan a ye min sɔrɔ la an ka jɛ k'o filɛ bonya b'an kan karama b'an kan wa an kan ka fɛn fɛn kɛ an y'a bɛɛ kɛ an ka taa zara fɛn fɛn kɛ voyage taara n'an y'a bila an ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di voyage président ma n'o ye Tarawele Ala k'a ɲɛ maa la. Agence Kuba Voyage an balima silamɛw Elhaji Mahaman Tarawele ale y'a ɲɛmɔgɔba ye an balima silamɛw Agence Kuba Voyage san 20 ani kɔ u bɛ mɔgɔw ta ka na n'u ye Makan hiji ani umra an balima silamɛw an wulila ka t'u ka hôtel la ka taa lajɛ Mali hijiden caman de b'u bolo an balima silamɛw u ka groupement mɔgɔ 800 ani kɔ alhamdulillah rabbil alamin an balima silamɛw Agence Kuba Voyage a k'a dɔn k'a fɔ u ka hijiden cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ bɛ lafiya la baasi tɛ mɔgɔ si la alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah wallahi an bɛ Ala tando ni ka Ala waliɲuman dɔn kabi anw nana ka bɔ Mali la ka taa Madina Kuba Voyage an ka baara ɲɔgɔnya b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ma hijidenw ma gɛlɛya sɔrɔ anw yɛrɛ fana ma gɛlɛya sɔrɔ ani Kuba Voyage k'a bolo di ɲɔgɔnna kɔnɔna la baara minnu ka kan ka kɛ Madina kabi anw nana alhamdulillah fɔla an ye cogo min an nana bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o cogo la fana bɛɛ lajɛlen kɛla ye komi an kun hakili b'a la cogo min dɛ fɛn ma bɔ a la min bɛ an kamana gan walima fɛn ma bɔ a la min ye anw k'an fɔ an jigi kɔ alhamdulillah baara Madina baara bɛɛ lajɛlen tɛmɛna tɛmɛcogo ɲumanw na fɛn minnu ka kan ka kɛ Madina n'o ye ziyaraw ye ka taa rawda kɔnɔna la ka taga misiri minnu bɛ Saba Masajid Masjid Kiblatain ani Koba Masjid Koba o ziyaraw bɛɛ lajɛlen kɛra komi a ka kan ka kɛ kɛcogo min de la alhamdulillah o tile 9 a fɔ tile 8 dafalen an sɔrɔla ka ɲɛsin ka na Maka fana an nana ka na umra kɛ ni hujajiw bɛɛ lajɛlen ye amma hijaji si tɛ min ye gɛlɛya sɔrɔ an ka umra kɛ wagatiw la o bɛɛ lajɛlen banna ka na sigi ka hiji fana makɔnɔ hiji wagati fana sela Ala ye anw dɛmɛ n'a ka ɲɛ ma a n'a ka funisiriya ye an sela ka taa hiji baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni hujajiw ye k'a sɔrɔ an ma gɛlɛya sɔrɔ hijiden si fana ma tɔɔrɔ sɔrɔ min bɛ an kamana gan an bɛ Ala tando k'o bonyamasegin kɛ Ala ye ka tila ka Kuba Voyage yɛrɛ fana ka ɲɛmɔgɔ fana ka o fo ka da a ka organisation ɲumanw kan. Agence Kuba Voyage u ka hijidenw alhamdulilahi u ye bato bɛɛ kɛ lajɛlen kɛ Saudiya jamana kan k'a daminɛ Madinɛ ka na Maka umra ka taa Mashairu la n'o ye Arafa Muzdalifa Mina ka segin ka na hiji tawafu u ye nin bɛɛ kɛ alhamdulilahi ziyara minnu kan ka kɛ Saudiya jamana kan u y'a ziyara bɛɛ kɛ Agence Kuba Voyage ka hijidenw an balima silamɛw alhamdulillah hiji fana kɔnɔna la an hakili b'a la Mali hijiden bɛɛ lajɛlen don o tɛ Kuba Voyage bɛɛ lajɛlen tilala k'i ka dɔn kɛrɛkɛrɛnni kɛ an ka jamana ye jamana bɛ bolo min kan bin pour que Ala bɛ se k'an bɔ bolo nin kan ka jamana sigi ka basigi k'o sigi jamana kɔnɔ jamana tun bɛ cogo min an k'a dɔn cogo min pour que o bɛ se ka sigi cogo min de la hakili la maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye dugawu kɛ inshallah. Agence Kuba Voyage u kɛn bɛ ka karamɔgɔw caman ta alimamiw minnu bɛ hiji dɔn u bɛ sariya dɔn k'olu da hijidenw kan cogoya min na u ka na hijidenw dɛmɛ u ka hiji baara la ani docteurs i n'a fɔ agence bɛ b'a kɛ cogo min na an balima silamɛw. Ne bɔra Libreville de ne bɔra Gabon Libreville ka na Kuba Voyage la ne na Kuba Voyage la ma nimisa dumuni ɲuman siyɔrɔ ɲuman an kan ka fɛn fɛn kɛ hiji la k'a ta depuis Arafa ka se Mina ma ka se Maka yɛrɛ ma an y'a bɛɛ kɛ wallahi foyi m'an tɔɔrɔ Kuba Voyage kɔnɔ foyi den kelen m'an tɔɔrɔ parce que Kuba Voyage ɲɔgɔn tɛ Azasi ka cari ma ɲɔgɔn tɛ depuis an nana an siyɔrɔ ka ɲi an bɛ dumuni duman kɛ bonya b'an kan karama b'an kan wa an kan ka fɛn fɛn kɛ an y'a bɛɛ kɛ an ka taa zara fɛn fɛn kɛ Kuba Voyage taara n'an y'a bila an ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di Kuba Voyage président ma n'o ye Tarawele Ala k'a ɲɛ maa la n'o tɛ ne ma foyi sɔrɔ tulon ka yɛlɛ ni bonya kɔ nka Kuba Voyage hijiden bɛɛ ka ɲi bonya b'u bɛɛ la karama b'u bolo. O kuma alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ ya Rabi
agence Kuba Voyage u ka baara in Ala k'a sabati, Ala k'a banban, Ala k'a jidi u ka ɲɛmɔgɔba Elhaji Maman Traoré an b'a yɛrɛ fo ni ka waliman dɔn. Bon, hakili b'a la ka bɔ Bamako ka se yan Kuba Voyage la an ye fɛn caman ye min bɛ ma nimisi wasa. Organisation fan fɛ an hakili b'a la vraiment a kɛra kɛcogo la. U ye mɔgɔw bɔdɔ k'an se an seyɔrɔ la ka baara a ka kɛcogo la fo ka taa se a kuncɛli ma. Degun mana k'a la cogo o cogo an kɔni hakili b'a la a b'an nimisi wasa. An nakun ɲana a kɛra kɛcogo la. Balo fan fɛ, ladili fan fɛ, sira o sira, dɔgɔtɔrɔ sira fɛ u ye an bɔdɔ a kɛra kɛcogo la. O kɔni ne hakilina ye. N bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye, organisateur bɛɛ lajɛlen. An bɛ dugawu kɛ ya Rabi u bɛ segin ni baara min na Ala k'a sabati, Ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye ka taa Mali la ka la maliyɛn bɛɛ sɔrɔ inshallahu. Ibrahim Jawara, assalamu alaikum. Ayiwa Jawara an b'i fo i ka laseli ko ɲuman na Keba Jalo k'i yɛrɛ fo maa minnu kun sɔgɔlen nana monsieur le ministre Thierno Omar As Jalo le génie an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Sori Kɛmɛso ye Bayiba mairie du district kɔnɔna na an b'olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn maa minnu fana bɛ yen sa Keba k'olu bɛ ANP kɔnɔna na Sidiki Buhari n'a ka maaw k'olu fo Amadu Gassama ale bɛ nin waati na sa domaine kɔnɔna na an b'a fana fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye impôt directeur ba ye k'an ka foli bɛ se a fana ma n'o ye Janka ye ko baara ko a ɲɛna ani Arsine Sise an b'olu bɛɛ lajɛlen fo Keba ka sɔgɔmada na taa jɔya ni Ala sɔnna a ma ko nɔnɔ in tɔgɔ di Ganan o tɛ i n'a mugan bi kɔni i n'a a cɛ tɔgɔ Dramera de don a aya donc le Ganan Dramera an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye baara ye ko halisa Ala k'a tɔ ɲɛ u bolo k'an bɛɛ sɔnni. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.